Radio Royal FM sabu kanabagaw aw ni sɔgɔma aw tulo bɛ aw ka arajo so mandi la min ye Royal FM sababu ye nɛgɛ kaɲa 8 sanga 4 o tɛna gosira anw fɛ yan waati kelen filɛ ni Siyaka Wataraka Mɔtu b'a la sɔgɔmada in na Nyoro du Sahel Serifukɛ ale ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen kanubagaw o filɛ ni Balabugu Siribe ka Mɔtu la ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen kanubagaw filɛ ni Sali Siribe ka Mɔtu la o waati kelen filɛ Mahamadu Togo ale ka Mɔtu la sɔgɔmada in na o waati kelen fana o filɛ ni Komanan Jara ka Mɔtu b'a la ka denbaya la sɔgɔmada in na o don waati kelen fana o bɛ an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye CEDEAO ye maa 40 ani maa 9 bɔɲɔgɔnko a ye ɲangini se olu ma o bolo nafolo an'u tɛ waya se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la Rentrée des cours des tribunaux du Mali kiribulon tigilamaw olu ka lagɛrɛ bɛ san labanw na ko o dantɔgɔla so bɛɛ jɔ n'o ye avocat kaso ya musaka bɛ jɔ $800,000 na Colonel Assimi Goïta ko Mali gouvernement b'o ta a yɛrɛ kun na fɛn min ni o ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ kow ma Palestine jamana kan ale nana kunungo ka na bonyamasegin kɛ Mali autorité transition ye ko u bɛ baara min na ko n'a tun daminɛna nin ma ka ca Ala fɛ ko Mali tɛ se ni gɛlɛya in na tile 3 bɔɲɔgɔnko lagɛrɛ tun bɛ sen na k'a ɲɛsin Mali dugu jukɔrɔ nafolo ko ma siɲɛ in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 400 bɔɲɔgɔnko ko Mali laban na nafa sɔrɔ a ka dugu jukɔrɔ nafolo ko la ka sanga ni lagɛrɛ in kɔtaw ma Ami Gindo Textile muso dɔ a tɔgɔ ye Ami Gindo a kɛlen bɛ ka soba dayɛlɛ n'o ye fini dilan so ye n'a bɛ fɔ a ma ko Ami Gindo Textile san caman laɲini kɔfɛ Ala donna a la Colonel Assimi Goïta o de sera d'a ma miliyari 7 bɔɲɔgɔnko bɛna don ni usine kofɔlen in na ka fara farafinna kibaruyaw kan sɔgɔmada in na dɔnkiwari filɛ dɔnkiwari min ni Karim Sebe de bɛna lase aw ma la an bɛ dugawu dɔn Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma CEDEAO ye maa 40 ani maa 9 ka jalakili ta ka ɲɛsin olu ma ko ka sanga gɛlɛya min filɛ ni Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko o ɲɛ b'a la k'a fɔ minnu kan ka gɛlɛya se minnu ma o ye nin maa 40 ani 9 ye gouvernement maa bɛ nin na sa ka fara CNT maa dɔw ka ko o bɛɛ lajɛlen bɛ nin jɛkulu kofɔlen in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o maa minnu b'a la ni kuma sɛbɛkɔrɔ carila tile 2 in na caman y'olu ka nisɔngoya jira France Inter ale ye maa min wele Mali la yan o kɛra Nuhu Sarr ale yɛrɛ fana ye CNT Mali la bi o ɲɛmaa dɔ ye Nuhu Sarr ye kuma se ka di Faransikaw ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ a y'a jira ko CEDEAO ti a yɛrɛ bolo ko CEDEAO ye baarakɛminɛ ye min ni Faransi mana bila yɔrɔ min ko o y'o bilalen wa k'u ka da min na an bɛ gɛlɛya min na bi ko Mali jɔlen bɛ gu min kan bi Mali gouvernement ani Mali yɛrɛ jamana kɔnɔdenw o bɛ gun min kan bi ko kulonkɛna fɛn tɛ o gun ye ka d'a kan ko ni ye nin jalakili ta o hakili la Mali hakili la min filɛ nin n'o ye terroriste kɛlɛ ye ko CEDEAO kan ka gɛrɛ Mali la ka Mali dɛmɛ walasa a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na ko n'a a fɔra o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ adamaden bɛ bɔnani na don o don yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen campagne bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ min na ni CEDEAO fasalen ma ko ka taa kalafili kɛ o la ko an bɛ waati min na comme ça gɛrɛntɛ nin yɛrɛ Mali yɛrɛ y'a jira k'a fɔ nin gɛrɛntɛ nin ta o n'a ɲɔgɔnna koba ye ka d'a kan dalen filɛ minnu kan tan o de ka wayasi ko o man ca minnu n'olu ye Faransikaw ye ni olu kɔni taalan bɛ ye Faransi taali ye politique maa kɔrɔ minnu bɛ yen bi ko a gɛlɛya de bɛ se u ma n'o tɛ minnu filɛ nin ni gɛrɛntɛ ser'u ma ko o kɔni k'a fɔ ko o n'a ɲɔgɔnna ko gɛlɛn don ko gɛlɛnba tɛ
wa ko o dalen do ala ka fo dona na tawla si ka fo bike Jiba Keita ale parena nyama doye ale ajira ka fo ko ambe watim na comme ça ko nimse ka ke sababu baye Mali frontière fanga min be bi ko o ka fere wale boloda fere mse ka ke sababu ye ka maldo franyonga kile fla walma kile saba si ka fo wala sa tabulu kurapse ka dito mina Mali re tabulu kwaina ko na karata amala dona ka fo ko o se ka ke fere bay sida wo yere ya dabo minga mako we kada ka we garantenta ka nyesi mamunu mata ko na ptijo makeme ani ko bonyongola ko wolo ele ko ni ye ajatimne ka fo ka frantika bodani bla o bodani o we ka fo jamala nyama ere colonel Asim Goita ale ti garantenta konnana abla yo job na le ministre malla minga baranya sembe Mali kono ko an jamala wala kono ko ngina bolima ko abla job ale panantala o bayira ka fo lala o bebe ka boda mimbla na so si ka fo psiga ke mulum kanga ya kene ka ko o koni boda de blalen fle la rentrée des cours et tribunaux du Mali kriblon tigilama akara magistrat we sa akara bu kawe pempen dabe krikola ko ni alagre damnale Bamako kungo akara mami yere kuma akene ka o betal ke jimala nyima yere la colonel Asim Goita mala dona ka fo o nyama o kon sebe ko kumana maître Moustapha Cissé ale aja ka fo ko kalo damana man konnana ko Mali bita sambi sabalabi kriblo ye baram ke ni konnana kwani wana madel ka ke tribunal o luka président Mamadi Timbo ale aja ka fo ko o kon memi fo sien na koni ni yalantre mi flen ni doni mi flen lo betal ke samba plan mugan kele kata samba plan mugan plala ko colonel Asim Goita ni jama kono do kadala ka fo Mali bena semkura so jamana o jamana ni klimat kat ke tugula ko ikadala ka fo jamana bemme tugu dondo o ta bo manganga fo nyongo beke o yoro ko folola colonel Asim Goita dunire aja ka fo ngina rentrée et des cours et tribunaux ko abe boli peminga kerengeni yala na fulo minni o ban taraki yurugu o keleli ani munu ben na fulo takadon o terrorisula munu be bingani kala no financer ko akoni kelenya sinba wuldema amala dona ka fo pemindo wali wagade na le cour suprême président ale ya ja ka fo kambe watim na comme ça Asim Goita ka fangay ko sigin kerama mama ni ma koroy Mali re barada labi ko Malika halalaya walma ka horoya abedam ne kriblo mina ko abeni ka sigama doni nga femma kala folo na ko taran tuwe na ka chala fe ko ye Mali ba yere so ko sobe wa mala dona ka fo colonel Asim Goita ale ya ka fo kriblo ani yurugu keleli ka sanga na fulu yele Mali maka kitay ko musagam sorola ni munu ye sekesel kaka tare jo milliard keme ani milliard bi woro ani milliard bi nani ani milliard woro ko ode yira o nona ni ndron ko o koso ko ni penye pemi ni kelere ko ni parbe dakan ko sebe Asim Goita ka kumala ay dana da kriblon tikila mawka ku kala je ka ni ko ke sebe nan ko bay wala sa Mali bi se ga bon gele akono tugumina ko a famba be ke bangu de la bangi fempe na be Mali togola ko ka o bangu nyinga mana ke tugutu mulu be ni baraina ko ni bangu diema kodo ko ale ko ne be mi fo ka ko ta fana ka di kribul tigla mawuma ko ka a dossier no ye abarake mlen ko ka amne bala ka sege bangi fempe na be Mali la ni anara ye ni yurugu de Israela ko ka fereke 600 ka tegeda abela jelenka ajela ka fo ni gere kenega ka fo bangu be Mali la wolu yere ko nga baranya sinembe terrorisme o financièrement ko ka na fulu bo ka duma kada ka mawbe wolu ka na fulu be jigi o banku folu kono wa wolu barabara fo to na fulu la ka terrorisme bingani wala kelen ka wolu ka na fulu duma
ministre mi gabalanya sembe jamana nyama krefe kuma Mohamed Al-Bassan Palestine kauka ministre ko fole alebe tamala kleflaina nana befara fami no ye Palestine woluga yera ma horeya lagni min kera wati temanu la kon asankumbe do fle o sat kala ale nana ben odema beba dombi kafo ban Israila ani Palestine kauka kele adugonente mala san chaman bita oko ale nana de kila min donada kana fo kulengala sim goitai oyaye kafo ko malika se wonba donol bese Palestine ma kabelin kele damnena ko Palestine kaw hakli bala ko sabe ko satkela ka be foli se ko sabe ina fo kila min donada ka bo Palestine jamana kan kana fo colonel Asim Goita alini docteur Sugel ko gala maiga oluye malin na folo tiena mena juguron na folo ko nasrawla agala ka fo Lamine Seydou Traoré o ye ministre malamiga balanya sembe juguron na folo koma ko anana kana kle saba barade ke mami kume akene kan abe ma keme nan bonyongo bo Burkina Faso kumba kene kan Korbar kumba kene kan Niger kumba kene kan ani banmange jekulu femfe ni Mali re a dugudugoro nanfolo ko sango nasrala saw femfe no dugudugoro ko ye ko o bolo fara munun be Mali kono ka bala gele kume kene kan Mali nafolo ka tiena ko jung keme srada la ni sanu bora dreme nan de be de Mali ma yaye ko o se ka ke jamana jmen kan ko be bo nogola o satka la maladona ka fo Lamine Seydou Traoré ayaja ka fo ale be kene min kanta na kunkeli kene do ko ale kon sebe ko sawale no sabaye ko kele Mali ka na fulu beke Mali retaye o femi ganga do Mali la na so sanu nglan mankini misala ni sanu bora dinga kono akanga ke tumna ka ke sanu lakika e ka faranyonga ko o peretkara amena kabila le na milisia la kumami mala donya ka fo ko o tile sabab bara Lamine Seydou Traoré ale ko ni aja ka fo maldo belagere kiti ki bol fla day senga ne alama ko reke sizangone ale dalala ka fo Mali bejja san kelen ko nana ko nana sona ma yele ma bad bedo Mali la colonel Asim Goita do bam kalo kletan kele ayo labla duguti la kaw quartier nyamaw si de la makoro woluka edon krenkrene kadaka ko Mali bayele mana ko sabe mana temalla tun ladam temalla ko Mali bita ka Mali bengin ka taka ere sugudan wala sa o kanake ko colonel Asim Goita ay lubam kalo kleta an killing ayo kren ko o nyesi o ni ma ko felen ma duguti la kasaw fi de la makoro nyamaw ko anyesine me oludema ko atementu colonel Asim Goita ere ka kumala Mali dugu ni dugutigi de bala ko drapeau bedi abe kerengere nama o kata drapeau turu o ka du kono wakakla mi no ye tamachin nama ko makaron ka makaron kelen di Mali dugutigi bela gerelema abe kla mina ko abedi administration nema misala enfin préfet walma sous préfet o de be dugutigi wele ka dama abedi ditu na fana ti dugo mola kuna fundila obe ya kene kan ko obedi wala sa Mali bi se ka bo aka Mali gele ba in kono to mina ko be na tabulu do duma ka katala fe ni sara te koni ko lajal lamina di dugutigi la kawma afara fo to mina mala dona ka fo o lajere o de kara una sini ka sanga Mali re tabulu nima amin gindo textile mala dona ka fo milliard wolon fla bonyongo amin gindo abeno do kori ko li halawla kadaka folo fini minu kumbe na ngini Mali la ni do kuma fama ko boloti ni o dal fini ko Mali kori sani ka botun ka ta jamana wala ko chama be soka bua ala sheina kadaka ami gindo textile ale kelime ka bara farida akunungo wa fara folo dara ko musaka mbedo ala na fulo mbedo ni ero ko fule na ni o labene ma kama akara sojo isaw akara akobere ko milliard won fla de labene me akama
ambe awla dona ka fo abena ke commune 4 odu ko nana Bamako wako niya a barakɛla bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ san kelen kɔnɔ ko a mago bɛ barakɛla min na n'o ye barakɛla jɛlenw ye o bɛ jɔ o baarakɛyɔrɔ 900 a n'a kunkanfɛn na nin fara fɔlɔ datuma Ami Gindo a y'a jira k'a fɔ ko in bɛ senna a mɛnna nka ko waati dɔ tɛmɛna ni e ni fanga kɔni tɛ ɲɔgɔn kan fɔ hali n'a sɔrɔ ɲuman ko bɛ kɔnɔ k'a tɛ ka kɛ ɔ bi de sa a y'a fɔ cogo min na ni Ala kitira la k'a ka foli bɛ se jamana kalifalen bɛ minnu na bi ko a ka foli bɛ se olu ma kosɛbɛ. Côte d'Ivoire dialogue vérité et réconciliation an k'an sigi an ka kuma tiɲɛ ka fɔ kɛlɛ ka ban wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu dɔ wulila kunun ka laɲini kɛ politikimaaw ani jamana ɲɛmaaw fɛ ko a kuma a ka bɔ kuma la sa k'a waleya ko n'o tɛ san kelen 2021 banna nin cogo in na wa ko a ma hakili la k'a fɔ sigi k'a fɔ min bɛ kɛ walima misali la Sorokiba Foro Guillaume ani Charles Ble Goude hali bele k'olu bɛ jamana soforokun na o y'a sɔrɔ n'a sɔrɔ jamana min kɔnɔ ni sigi k'a fɔ kɔni bɛ ka fɔ cogo min na ni bɛɛ lajɛlen haminanko don ko ninnu man ka kɛ bele tugun kɛnɛ ma jɛkulu min sigira kunun o ye welewele da ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ani ŋana dama minnu bɛ yen ni olu ni Alassane kɛlen bɛ k'a la ɲɔgɔn na k'o k'a lajɛ ka kɛlɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ pewu ka sigi ka kuma kɛlɛ ka ban misali la Sorokiba Foro Guillaume ale ka sigi ka na fɛn min ni o ye Côte d'Ivoire kɔnɔna na Charles Ble Goude fana ko ka sigi ka na Côte d'Ivoire kɔnɔna na Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 53 min fagara o dongo n'a kɛra Inatane Roch-Marc Christian Kaboré ye a yɛrɛ jalaki a ko la kosɛbɛ ka d'a kan ko a ye jɔngɔla fɔ ko nin kunnafoni dira ale kɔni tɛ a kalama ko nka n'a kɛra nin kɛcogo in na tiɲɛ yɛrɛ la ko a gasi ka bon kosɛbɛ n'a fɔra lakanabaw olu bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la kɛlɛdaga la ka na ye ko balo bɛ dɛsɛ olu la fo olu bɛ taa dumuni ɲini ka na laban yɛrɛ olu kɔngɔtɔ fagara taara lahara tiɲɛ yɛrɛ la ko a ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara Roch-Marc Christian Kaboré kɔni ye min fɔ ko ni Ala ma kɔrɔkɛ u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in kan n'a datɔla maa la ko jalakili bɛna ta k'i ɲɛsin ma jalakili min ni o bɛna kɛ ka tɔw olu ladi o ma bali ŋana dabaw kɔni ye welewele da tun ko Roch-Marc Christian Kaboré Burkina Faso jamana ɲɛma ko a ka da la k'a fɔ a dɛsɛra jamana kɔrɔ o fɔli fana ko o ye cɛya dɔ ye ko a k'a lajɛ n'a a bɛ nin cogo in na olu bɛ waati d'a ma yanni ka kalo sa k'a k'a lajɛ ka fanga bila k'a kalifa maa wɛrɛ la ko min ka fisa o ye jamana kɔnɔdenw mana wete kɛ min tɛ kɛ Faransi ka lamɔden ye min tɛ Faransi lamɛn min bɛ ɲɛsin Burkina Faso baaraw ma ko o na i bolo fara ɲɔgɔn kan k'o tigi dɛmɛ nka ko sani ka kɛ mankan ye min ka fisa Roch-Marc Christian Kaboré a yɛrɛ ma ko a k'a lajɛ ka fanga in bila nin cogo in na min ka fisa ko o de ye ko nɔ tɛ minnu bɔnɛni ni na o don nata min ɲɔgɔn fila tɛ kɛ fiyewu ko o ye o de ye Niger fana an b'a ladɔnniya k'a fɔ Tawa o ye Niger kɛrɛfɛ dugu dɔ ye ani Mali tɛnkunnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ maa 5 bɔɲɔgɔnko kokura olu bɔnɛniw ni na n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ jɔ maa 20 bɔɲɔgɔnko la o bɛɛ lajɛlen bɔnɛna ni na tile fila in na o kɛlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Nigerikaw olu kɔni fana wulila kosɛbɛ ko Mahamadu Bazoum ko bɛɛ y'a fɔ tuma min na ni kalafili bɛ kɛ ni kalafili tun b'a namana ka d'a ma ko Nigerikaw o tɛ Mahamadu Bazoum fɛ bi u t'a fɛ sini dɔw yɛrɛ y'a fɔ kaban k'a fɔ Mahamadu Bazoum ni jamana tiɲɛna a bolo k'a ti balima la ka da k'a fɔra kabiri kalafili ma kɛ ko Niger ka den yɛrɛ tɛ wa ko ni jamana tiɲɛ ni jamana kalifar'o la a tiɲɛli k'a ti balima caman na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen n'o ye Niger ye wulikajɔ de kɔni bɛ yen bi tan k'a ɲɛsin Mahamadu Bazoum ma ko a kɛlen bɛ ka jamana o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bi tan ni cikan ye min bɔra Kassim Kulibali Lɔmu ko k'a lase baden bɛɛ lajɛlen ma ko ale ka ko dɔ ka telefɔni tununen taara di a ma telefɔni ni a y'ale sɔrɔ ko ale dɔ taara sanni k'a bolo a y'a ka facture d'o ma telefɔni taara bi fo fan ɲamasira la o y'ale ka telefɔni numéro y'a ka facture kan telefɔni kofɔlen in kɔnɔ o sɔrɔla ka na telefɔni d'ale ma ni maa min ka telefɔni tununa i bɛ se ka se Kassim Kulibali Lɔmu fɛ yen ko
walasa n'a sɔrɔ e t'a dɔn e bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na aw k'an bɛn n'Ala sɔnna bisu in na ka foli ani tanuli lase aw ma k'a yira k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an ye min boloda n'o y'a ye k'a fɔ kalo kura yanni janvier kalo cɛ an bɛna bɛn don dɔ la walasa k'an ka programme kura sigi ka yɛlɛma caman don radio taabolo la ni Ala sɔnna ma tile 2 in na ɲɔgɔn bɛna kɛ radio so kɔnɔna na k'a don sigi lamɛnnikɛlaw olu ka yamaruya kɔnɔna na ka da ka siɲɛ in na an bɛ fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka kɛ lajɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don fɛn min na aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma hakɛto bɛɛ in gansan Mamadu